Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duba jama, an ye nin wagati in sɔrɔ ni Ala ka latigɛw ye, k'an bɛ bɔ ka foli d'aw bɛɛ ma dakuruɲɛ kelen pewu ko k'aw bɛɛ k'aw salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An b'aw fo ni silamɛya ka foli ye, yɛrɛmajigi ka foli, kisi ka foli, yɛrɛdɔn ka foli, foli min n'a bɛ folikɛɲɔgɔn yɛrɛ latanga ni ka ban k'a kisi, n'o ye nɛɛma ni kisi ka foli ye, silamɛya ka foli, foli saniyani ye. An b'aw fo dan tɛ sɔrɔ foli min na, an b'aw fo n'o folikan ye. An b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn, k'aw fo su, k'aw fo tile, dan t'an fɛ ka aw fo. Ŋaniya ye wasa kɛ. Alhamdulillah, suma alhamdulillahi rabbil alamin.